Ka sanga ni conseil des ministres tɛmɛnen min kɛra avril kalo tile 11 san 2025 conseil des ministres min yɛrɛ kɛnɛ ka sa an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya ta ka ɲɛsin na parti politique tɔn ɲɛmaaw ma sariya min yɛrɛ kɔnɔna sa u y'a yira k'a fɔ donna nataw la u mina parti politique caman ko o ci ka sanga ni o kɔrɔfɔ in de ye an ka parti politique caman farala ɲɔgɔn kan bi avril kalo tile 26 san 2025 ni nga bɔ ka kunnafoni di kɛ ka yira k'a fɔ k'an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya min ta ni ko olu sɛgɛrɛ u ma jɛ ni o ye wa u b'a laɲini k'a fɔ parti politique ko binango kɔnɔna na maaw ma minɛlen don u ko olu bila walasa ka faamuya sɔrɔ ni kɔrɔfɔ in na aw ni an ka jɛ k'an ka parti politique ɲɛmaa dɔw ka kuma o lamɛn. Constitution a baara ka tereke a kɛlen bɛ i ko finibolo i ko yɔrɔ jɔsi la a ti ɲɛ a ti ɲɛ a ti ɲɛ munna an ka constitution ko multipartisme ale bɛ o sabati a b'o sinsin a b'o lakana kodɔnba kura dɔw bɔra k'a fɔ ko a ma fɔ ko multipartisme intégral ko a fɔra ko multipartisme o tuma na an bɛ se ka a fɔ ko a bɛ dan hakɛ ma an ko n'i tɛ min dɔn a ɲɛɲini n'i ma ɲɛ sɔrɔ i yɛrɛ ye lamɛnni kɛ n'i ye lamɛnni kɛ i bɛ faamu sɔrɔ constitution ko les partis exercent librement leurs activités intégral fila tɛ ka tɛmɛ o kan nka o kɔnɔ n'u bɛ sigi n'u bɛ baara kɛ u ka kan ka nin ani kɛ o nin o de ye dan ye a la nka k'a fɔ a bɛ dan nin ma o t'a kɔnɔ o tɛ constitution kɔnɔ nka an t'a mɛn mɔgɔw da aw bɛ parti joli bɛ yan parti 300 an y'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye parti 140 bɛ Mali kɔnɔ bi a ka ca o parti 140 na parti 60 y'u ka sɛbɛn bila cour constitutionnelle la o 60 la 40 de taara o tuma n'i bɛ parti ko fɔ bi i bɔ man di o kɔnɔ kosɛbɛ nka halisa u b'a fɔ aw ye mun na parti 2 de bɛ États-Unis parti 5 de bɛ Faransi u k'a ɲɛɲini parti min bɛ États-Unis n'i y'a da k'a dɔgɔ a bɛ 300 bɔ 500 a barika min bɛ Faransi n'i y'a da a bɛ 200 bɔ nka mun na a bɛɛ tɔgɔ ti mɛn a y'o de ɲini u fɛ an bɛna baara jumɛn kɛ waasa ka bɔ soroba ɲami na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na ka sɔrɔ an ma fɔ ɲɔgɔn kɔ olu y'o baara de kɛ o an fana bɛ se k'o baara kɛ o tuma ni an sera o yɔrɔ la an b'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen u fincogo ye kelen nka u minɛcogo tɛ kelen ye ko faamu na partiw cira Burkina Faso partiw cira Niger an bɛ partiw ci Mali la o y'a fincogo ye a minɛcogo ye mun ye constitution de Burkina Faso constitution du Niger constitution min Mali la min partout la ka na parti ko la a b'o constitution kɔnɔ ko yen yɔrɔ tɛ se ka yɛlɛma i bɛ se ka fɛn bɛɛ yɛlɛma fo fɛn 4 min parti ko b'o la o tuma sira si tɛ yen dalo si tɛ yen min bɛ se ka kɛ ko se partout ma o tɛ yen nin bɛɛ kuma bɛna laban mun na anw bɛ bɛn de ɲini partout bɛɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ɲini partout bɛɛ an ko jɛgɛfɔ ye jɛmu ye an bɛ jɛgɛfɔ de ɲini an ko maa garisɛgɛ bɛ kuma ɲɔgɔn de nɛ kan u ka an kumakan lamɛn o bɛ garisɛgɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɛ ni o bɛɛ la a fɔra ko ayi an ko halisa anw tɛ don filime la an bɛ wuli maa dɔw bɛ jamana kɔnɔ
min b'a la ka ɲɛsin parti ma bi u tɛ taa k'a dan an k'a lajɛ kɛ société civile ɲɛmaaba de bɛ kaso la bi o diinɛ ɲɛmaaw alimamuw bɛ kaso la bi o sini syndicat bɛ se ka ci o marifa dasi bɛ parti ma bi journaliste bɛ kaso la o a fɔra yɛrɛ k'u b'u poro da kan u yɛrɛ b'u poro yɛrɛ da kan an tɛ sigi an bɛ wuli an bɛ taa ninnu bɛɛ nɔfɛ k'a fɔ an nana aw nɔfɛ ko fila la a ye jɛ ka an bɛɛ ladi a ye jɛ ka an bɛɛ bilasira a ye jɛ k'a kɛ an bɛɛ ka bɛn bari o ye n bɔra ye kuma na partout ko bɛn Mali kɔnɔ Mali ani bɛn aw ni cɛkulemajɔ la hakɛto b'a ka sara